Foli ni waliɲuman dɔn o ye aw ta ye nin waati in na aw minnu sɔgɔlen banna Cherifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ min bɛ sigi aw ye ka sin ka aw kunnafoniya tuma o tuma ka bɛn juillet kalo tile 14 ma san 2019 Haut Conseil Islamique ye kɛnɛba sigi Bamakɔ sogonikokaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnyala centre Mabilen kɔnɔna na kɛnɛ min ni u y'a dabɔ u ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin an balima minnu ni kɛlɛ kɛra sababu ye ka bɔ kɔrɔyanfan na a kɛnɛ kɔnɔ an ka maabaw caman kun bɛ kɛrɛnkɛrɛnyala an ka minisiri min bɛ ni o ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛyako ma ani minisiri min ka baara bɛnnen bɛ diinamaw ani laadamaw ma a kɛnɛ bonya n'a karama a bɛɛ lajɛlen kun bɛ Haut Conseil ɲɛmaaba bolo n'o ye an karamɔgɔ a Seyidi Cherifla Madane Haidara kɛnɛ in min sɔrɔla ye Fatumata Yaya Kane ale bɛ walawalali kɛ a ɲɛ o kan an ka jɛ k'a ɲɛmada kan. Nin lajɛrɛba in daminɛna ni alikuranna sanuman kalanni de ye wa a bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali silamɛw ka ɲɛmayaso ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye a ka baaraba bolodalen kunfɔlɔw kan dɛmɛ kɛli ka ɲɛsin i buna adamaden ɲɔgɔn ma o ye fɛn min ni a laɲininan dabama fɛ wa o kumakan in labatora Haut Conseil Islamique du Mali fɛ ni ŋaniya ɲumanya kɛli ye ka ɲɛsin maliden dɔw ma binganiya waleya tara ka ɲɛsin minnu ma u sigiyɔrɔ la Mali camancɛyan fan fɛ o dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ malobɔrɔ ɲɔbɔrɔ ka se tuluw ma ani fini don o bɛna tila du 50 ani ɲɔgɔn cɛ nin degunbagatɔ ninnu na a du kelen o kelen malobɔrɔ kilo 50 ka se ɲɔbɔrɔ kilo 50 ma ani tulu litiri 5 ka se fini dontaw ma musaka wari min donna na o bɛ t'i jɔ fo $3 ni a nɔ kan fɛn na filaw dɔgɔnɔw nin kɛnɛ in kan u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara kosɛbɛ Ala k'a dɛmɛ kosɛbɛ Ala k'a hɛrɛ di Ala k'a panga di Ala k'a dɔn aljana la Ala k'a sababu ɲɛnama Ala k'a yiriwa Ala k'a dɛmɛ yiriwa Ala ka hɛrɛ di manga Ala ka nɔgɔya an sɛgɛnna cogo min na Ala ka nɔgɔya ni tɛ an bɛɛ sɛgɛnna fulaw sɛgɛnna dɔgɔnɔw sɛgɛnna Ala ka nɔgɔya Ala ka sumaya Wangoro ni o bɛ Mopti marabolo fɛ o maire ye bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Haut Conseil Islamique du Mali ma ka sanga ni a ka nin waleya ninnu ye Haut Conseil Islamique bɔra ka baara min kɛ alhamdulillah o ye fɛn ye o ye baara ye baara min bɛ maliyɛndenw hakili sigi donc tɛmɛnenw na an ka président min ye a Seydi Cherifla Madane Haidara ye a y'an wele a ko an ka dɔn k'a fɔ ko baara foyi tɛna kɛ Haut Conseil ka baara ye fo maliyɛndenw ka bɛn nin dɛmɛ ninnu sɔrɔla ka sanga ni wele min ni a hakilina bɔra an fana karamɔgɔ Seydi Cherifla Madane Haidara la ni ale Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaaba ye ka ɲɛsin alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ma ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin ni maa degunnen ninnu ma ka bɔ Mopti marabolo kɔnɔ ka sanga ni Haut Conseil Islamique du Mali ka donba ɲɛnamayalenw ye hakili falen kɛnɛw ani duwawu don kɛnɛw sigili ye bɛɛ ni kelenya ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔ mɔgɔw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ a kɛra sababu ye ni caman tora la dugu yɛrɛ jenina mɔgɔw ka sumanw u jenina baganw minɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra mɔgɔ kasara bonyɛlen mɔgɔ dɔw déplacera ka b'u ka yɔrɔw la ka taa yɔrɔ wɛrɛw o Mopti b'o la Segu b'o la Bamakɔ b'o la yɔrɔ caman b'o la Haut Conseil Islamique y'a lajɛ k'a fɔ nin ye ko min ye nin ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kungo ye bɛɛ lajɛlen ka hamina ko don parce que maa minnu ko ye maa minnu sɔrɔ maliyɛnw de don an t'u ka siya lajɛ an t'u ka couleur lajɛ an t'u ka diina lajɛ a bɛɛ lajɛlen fɛn kelen min b'an fara ɲɔgɔn kan o ye maliyɛnya ye nin dɛmɛ ninnu kɛli ka ɲɛsin ni maa degunnen ninnu ma a kɛra hinɛ ani makari kuma caman ye Mali jamana minisiri bolo min ka caw ɲɛsinen no kɛnɛya ko ka fara jɛɲɔgɔnkɛ minisiri kan min ni o ka caw ɲɛsinen no diinɛ ko ka se ladala kow koɲɛw ɲɛnabɔli ma Michel Amala Siribe ka fɔ la ko nin waleya in tɛ dɔwɛrɛ foyi yira olu la ni kelenya ni ɲɔgɔn dɛmɛ min ni alisilamɛ diinɛ y'o laɲini a tilala tuguni ni k'a yira k'a fɔ ko a bɛ jamana diinɛ ɲɛmɔgɔ ka wulikajɔw ko fɔ ani u ka yɛrɛdiw jamana jɔli sira kan président du Haut Conseil Islamique a ye mun kɛ silamɛya sira don I yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na aw nana mɔgɔ minnu dɛmɛ u bolila ka b'u bɔyɔrɔ de la u sɛgɛnna u bɛ mun ɲini bi ka segin yen ka n'u dɛmɛ foyi wɛrɛ tɛ k'a yirula k'a fɔ u y'an dɔ ye awa Haut Conseil ka nin baara kɔnɔ diinɛ ko t'a la ni maa minnu bɔr'u baara ka se yan n'u ma bɔ u baara diya kama ni gɛlɛya don fɔ ɲɔgɔnkɔ min don n'u ni ɲɔgɔn cɛ Mopti jamana fanfɛlaw la o de y'u se yan donc a ka kan k'u dɛmɛ donc an kan ka dɔn dimi min bɛ ninnu kan
an mana fɛn fɛn di ninnu ma bi a bɛ diyaw ye mais a y'u bɔ u wolodugu min na u ka dugukolo min na o ɲɛnɛfin min b'u la o tɛ se k'o bɔ u la donc ni min bɛ yen ka kɛ bi Haut Conseil Islamique y'a kɛ a y'a kɛ silamɛya baara kɔnɔ a ka kan awa baara nin bɛ se maa minnu bɔra u faso la u fa jamana na ka na u yɛrɛ sɔrɔ yan a baara bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma diina ko t'a la siya ko t'a la. Mali silamɛw ka ɲɛmayaso ni o ye Haut Conseil Islamique du Mali ye a ɲɛma tumana min na a ye kuma ta a ye bonyamasegin kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma ani kɛnɛ in nabagaw bɛɛ lajɛlen ni ka sɔrɔla ka labanna ka dɛmɛ ninnu tilatilaliw daminɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Haut Conseil Islamique du Mali hakili b'a kan ka ni ɲɔgɔnna dɛmɛw kɛ ka ɲɛsin maa degunnenw ma Mopti marabolo kɔnɔ ni o bolodalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na lajɛrɛ in kun cɛra ni duwawudenw ye. A kɛnɛ kɔnɔna na an ka Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba n'o ye an karamɔgɔ a Seyidi Cherifla Madan Haidara a ye dantigɛli min kɛ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Ni kɛnɛ in sigira Haut Conseil Islamique fɛ kɛnɛ dunan tɛ Haut Conseil Islamique ye tɔn ye Mali kɔnɔ yan bɛɛ bi min dɔn Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔw y'a lajɛ dekun min bi jamana kan an balima minnu ni olu bɔra u sigiyɔrɔw la ani an balima minnu bi dekun na u sigiyɔrɔw la u y'a yira silamɛw tɛ se ka lafiya ka mɔgɔ kelen to tɔɔrɔ la silamɛw t'a jate mɔgɔ minnu bi tɔɔrɔ la kerecɛnw do kafiriw do bolisɔnnaw do non silamɛ ka jate mɔgɔ mɔgɔ ye an fa adamaden ye n'i ye an faso den ye a wajibiyalen do an kan an k'i dɛmɛ an seko bɛɛ la o seko in kama Haut Conseil Islamique ye wele da hakili ɲumantigiw ani mɔgɔ minnu bi hinɛ ani silamɛ ɲumanw k'a fɔ an k'a lajɛ dɔrɔmɛ 2 min b'an bolo an k'a tila an mana fitinin min sɔrɔ an k'an balimaw tulo ma gɛn kɛlɛ ye minnu wuli ka b'u sigiyɔrɔ la ni dekun b'u kan an dɔw de do o tumana n'u ye dekun sɔrɔ a bɛ n'a fɔ an bɛɛ de b'a kɔnɔ mana an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an seko bɛɛ kɛ an balimaw bɛ se ka lafiya cogo min na ani jamana yɛrɛ bɛ se ka basigi cogo min na ni hɛrɛ bɛ don a kɔnɔ fɛn min ma deli ka kɛ an fɛ yan ka fara ɲɔgɔn kan ka se k'o lajɔ a lajɔyɔrɔ la ni ala weleli ye ani an seko kɛli ye Haut Conseil ka hakilila ye nin de ye o de la u ye dɔrɔmɛ 2 minnu sɔrɔ u ko yanni u ka bɔ yan ka taa Mopti n'a lamini na ani u ka taa Mali fan wɛrɛ tɔw la k'u b'a daminɛ Bamako yan mɔgɔ minnu bɔra u nɔ na dɔrɔmɛ 2 min sɔrɔla n'olu ye Bamako sɔrɔ u ka di olu ma yan ka sɔrɔ ka taa a tɔ kan ka taa kɛ cogo min na u bɛ taa kɛ nin baara in bɛ ɲɛmɔgɔya bi an karamɔgɔ de bolo ani an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Ustaz Camu ye Camu de jɔlen bɛ nin baara in ɲɛmɔgɔya kalifalen b'ale de ma Haut Conseil Islamique fɛ mais waati koron kama o de la kuma dira ne ma ne ye président ye mais ale de ye nin ko in ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ye o tuma na an b'aw fo ministre minnu fara nana fara an kan n'o y'an yɛrɛ ka diinɛ ministre ye ka fara furakɛli ni dɔgɔtɔrɔya ministre ni ɲɛɲɔgɔnma ministre kan an ka foli bɛ aw bɛɛ ye an ka maire fana an b'aw fo o kɔ tɛmɛnen kɔ an ka yan Haut Conseil président fana bɛ yan n'o ye Babi Kane an ka foli b'a ye Bamako dugutigi bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan coordination o ɲɛmɔgɔ o fana bɛ an fɛ yan n'o ye Bamusa Ture nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka fara an baw kan ka na nin ko in bonya ka an bila nin bila yɔrɔ in na Bamako dɛmɛw kɔfɛ i n'a fɔ u yɛrɛ kun y'a fɔ cogoya min na kɛnɛ in kɔnɔna na Haut Conseil Islamique ye délégation wuli ka don Mopti mara kɔnɔna na ni dɛmɛ ye a kɛnɛ kɔnɔna na fɛn caman kɛra nka kɛrɛnkɛrɛnya la Cherifla taamaden minnu kun b'u nɔfɛ Fuseni Keita Samayira Sanogo ale bɛ walawalali kɛ an ye u ka taama in kan. An daba ala weleli ni alikuranɛ sanuma kalani ye o de kɛra baaraw bɛɛ lajɛlen nun don baara minnu sen fɛ ŋɛniya yira kɛra ka bɔ Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmaw yɔrɔ ni balo ye ka ta ka ɲɛsin an balimaw ma minnu ni gɛlɛya y'o sɔrɔ o sigiyɔrɔ la ni o labanna ne kana bisimila minɛ Mopti dugu kɔnɔna na ka sanga ni o baara in de ye Mopti yɛrɛ marakafo ɲɛmaw o y'a yira o ka dantigɛw la k'a fɔ ko ni baara min filɛ ka kɛ bi a diyara olu ye kosɛbɛ baw ana kɛ sababu ni ka ŋɔnɔbɔ olu sen na ni y'a ta ka lajɛ maa caman de bɛ dengun na olu fɛ yan minnu bɔra o sigiyɔrɔw la ni gɛlɛya ye a sababu ye Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali o ka nin baara in a bɛ o ka cɛsiri ani o ka ŋɛnɛ ɲumanya kɔfɔ ka ɲɛsin maliyɛn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma a man di maa si ye ka bɔ e sigiyɔrɔ la ni ka taa bisimila minɛ diɲɛ fan si fɛ o la an balima minnu bɛ ni gɛrɛntɛ ninnu kɔnɔ bi ni lakanabaliya kɛ
kɛra a sababu ye o ni dɛmɛni ka kan bɛɛ lajɛlen kan ka a kɔfilɛ o la ni k'a dɔn k'a fɔ ko an balimaw don o kɛra Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali maaw ka kumakanw ye ni kɛnɛ in kan. An nana ci la ya bureau national tɔgɔ la an ka bureau ɲɛmɔgɔ Cherifla Usman Madan Haidara ale de bɛ Mali Haut Conseil kunna bi jama farala ɲɔgɔn kan ka bɛn ko ka dɛmɛ ɲini an balimaw ye minnu bɛ degun kɔnɔ. Silamɛya ye hinɛ diinɛ ye silamɛya ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye an ka na kanganiya yira kɛ balimaw la minnu ye degun sɔrɔ ka bɔ u sigidaw la minnu ye tɔɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔna na jamana faamaw b'u se kɛ u bɛ baara kɛ an fana ka faraw kan an ka yira u la ko an bɛɛ lajɛlen ye jamana kelendenw de lafiya n'a b'a la a b'an bɛɛ kan ni degun ni tɔɔrɔ nana an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ a la balima minnu ni dɛmɛ in bɛ d'u ma a tɛ maa balo a t'a kisi kɔngɔ la ŋaniya yira dɔ k'a yira i ni balima bɛɛ lajɛlen de kelen ye degun kɔnɔna na hadamadenw kun bɛ u sigidaw la bɛɛ bɛ balo ala ye min latigɛ a ye a man di maa si ye i ka bɔ i ka du kɔnɔ a man di maa si ye maa wɛrɛ de ka dumuni d'i ma ni ala y'a latigɛ an k'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ tiɲɛnikɛla maa min bɛ se ka kuma a fɛ i ka kuma a fɛ i k'a bali nin tɛ diinɛ dɔ ye silamɛya ma jɛ n'a ye kerecɛnya ma jɛ n'a ye kafiriya yɛrɛ ma jɛ ni tɔɔrɔli ye maa kana maa tɔɔrɔ maa kana maa tɔɔrɔ ala ko a ye tɔɲɛli haramuya yɛrɛ kan a y'a kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ haramu ye an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ. O kelen ko ka ni balo ye bisimila maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la u ye o ka foli ani tanuni ta ka ɲɛsin Haut Conseil Islamique du Mali ma ka sanga ni o ka ŋaniya ɲumanya ye ka ɲɛsin olu ma ni k'a sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan walasa bɛn ani keleya bɛ se ka sigi ka na an faso kɔnɔ cogo min na. Kare wo bozo wo bamananw o de Mali kɔnɔ an bɛɛ kelen fa kelen ba kelen aw kana dɔ maa wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ jan bamananw b'a fɔ yɔrɔ jan mɔgɔw an kana jɔ ɲɔgɔn cɛ o tɛ aw ye fɛn min k'aw ma bɛn n'a ma diyara ma ala ka sanfɛ yira an na ala ka bɛn di ala ka jamana basigi an ka karamɔgɔw o ye ŋani min ta ka ɲɛsin Mali kɔnɔ ala ka kɛ ɲɛtigɛ. Jamana ka nɔrɔbila Moti marayɔrɔ kɔnɔna na ale ka dantigɛliw la a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛwale min filɛ ka kɛ Mali silamɛw ka faraɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali fɛ ko a kɛra a kɛ waati la bawo a n'a kɛ sababu ye ni ka fiɲɛ bɔda di maaw ma minnu ni o gɛrɛsɛgɛ bɛ don a la a kɛra k'a yira a ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko a b'a ɲini hali bi Haut Conseil Islamique du Mali ka dɔ fara a ka cɛsiriw kan ka maaw su ka kɛ ɲɔgɔn kanu bɛn ani keleya baaraw kan cogo min na bɛn ani keleya ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ se sinsin a kɔnɔ cogo min na. N bɛ foli kɛ ni ŋaniye bɔra silamɛ fɛn fɛn na particulièrement Haut Conseil Islamique mɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a bɛɛ fo ka d'a kan ni fɛn mun nana di sisan a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔngɔ b'u la an k'a ɲini Haut Conseil ka fara an kan walasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min na pewu a ma ni mɔgɔ si ye i ka mɔgɔ wɛrɛ bolola sɔn dumuni na ta an k'a ɲini ko ka ban fiɲɛ ɲɔgɔn faamuya kan na u ka segin u ka so u ka segin ka taa u ka baara bɛɛ kɛ u bɛ fɛn fitinin min sɔrɔ yen o bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ka diɲɛ ye dumuni ye an k'a ɲini karamɔgɔkɛ ko in nana diinɛ sira fɛ aw dun ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an dalen dɔw la an bɛ aw kɔ an bɛɛ silamɛ de ye Mali silamɛ ka ca ni a diinɛ tɔ mɔgɔw ye donc munna an t'an sigi ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ mun nana ni hakili wɛrɛ ye tiɲɛ t'u bolo don natɔ n bɛ fɛ ka bɛɛ yan hali ni u ye Bamako bila ka n'i sigi yan tant que ko ma ban u ka to yan parce que ni yan ma suma Bamako tɛ suma dɛ. An ma ladɔnniya k'a fɔ min ye Moti dugu kɔnɔna ye balo tɔni 10 de taara ka di ye minnu bɛ tali kɛ malo tɔni 5 ani ɲɔ tɔni 5 la minnu tilala du 100 ani ɲɔgɔn cɛ duwawudenw ani ala welew kɛla ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛ. Haut Conseil Islamique ka nin ciden ninnu mufti baaraw bannen kɔfɛ u y'u kunda Bajangara kan ani Bangas ani Koro a kɛnɛw kɔnɔna na min sɔrɔla ye Fuseni Keyita Samayira Sanogo ale bɛ walawalali kɛ an ye o kan.
Mali silamɛw ka fara ɲɔgɔn tɔnba Haut Conseil Islamique y'a laɲini ka wuli kajɔw kɛ ni ka ɲɛsin an balimaw ma gɛrɛntɛ kɛra minnu sababu ni k'o bɔ o dagayɔrɔ la o de y'a to o ka nin munumunu salon fɛ Mɔti marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Bajangara Bankans ani Koro cercle kɔnɔna na o nana ni ɲɔw caman ye minnu bɛ ta ka ɲɛsin olu mɔgɔw ma baw Mali ye ɲɔgɔn dɛmɛ jamana de ye an taara yɔrɔ o yɔrɔ n'an ye balo d'u ma o bɛɛ lajɛlen ko nisɔndiyara ni balo in dili nka min ka bon u bolo bi ka tɛmɛ balo dili kan o de ye balo nana d'u ma ko min kama ni an sera ka wuli ka jɔ walasa o kun ka se ka ban n'o de ye u k'u ka sow sɔrɔ degun ka se ka b'u kan hakilisigi ka se ka na an ka se k'u dɛmɛ o la u bɛ se ka kɛ cogo min na o tuma na an y'a juru la k'a fɔ ni ala sɔnna ma an bɛna taa ni ci in ye an bɔra yɔrɔ min na n'o ye an ka président Cherifla n'a ka tɔndenw ye ka taa ci la commencé kɛ u ka wuli k'u jɔ o tuma na an y'a sɔrɔ u jɔlen don ka ban sabu ka d'a kan nin kuma kelen de b'olu fana da an bɛ ci waati min na a y'a sɔrɔ nin hakilila kelen de fana b'u la k'a fɔ balo dilen kɔfɛ an bɛ tila ka n'a lajɛ ayiwa min y'a to ninnu bɔr'u sigiyɔrɔ la k'u ka duw bila min y'a to kɔngɔw nana min y'a to an wulila k'u magɛn ninnu de ye sɛnɛkɛlaw ye an ka tila ka n'olu magɛn ni balo ye o tuma na an bɛ wuli a ka kan ka wuli k'an jɔ n'an ye silamɛ ɲumanw ye an ka wuli k'an jɔ k'a lajɛ mun de y'a to nin kɛra an ka se ka fura ɲini a la anw de ye baden kelen ye anw de ye sini kelen ye ni fitina donna ɲɔgɔn cɛ a ka kan silamɛw ka kan ka wuli k'u jɔ anw jɔyɔrɔ min an k'o kɛ autoritéw jɔyɔrɔ min o k'o kɛ ayiwa an bɛɛ lajɛlen n'an bɛɛ lajɛlen y'an jɔyɔrɔ ta ka ca la degun min bɛ a wuli ka bɔ yen malo tɔni 2 ani ɲɔ tɔni 2 ni a bɛɛ lajɛlen bɛ tɔni 4 ma o de kɛra donbolo ye min taara Haut Conseil Islamique du Mali fɛ k'a di mɔgɔ ma gɛrɛntɛ ye minnu gɛn ka bɔ o dagayɔrɔ la ni o nana bisimila minɛ Bajangara dugu kɔnɔna na a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen Bajangara mara ɲɛmaaw bolo fo ka taa se a diinɛ ɲɛmɔgɔw ma o ka foli ani waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin Haut Conseil Islamique du Mali ma bon baara in diyara n ye a bonyana ma kosɛbɛ an bɛ k'a ta président ba n'o ye Seyid Sherif Usman Madana Haidara ani a fɔtɔ ka kɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na k'u barikada ka ɲini ala fɛ o ye baara ɲuman min kɛ ani u ka ŋaniya ɲumanya yarabi ala k'u sara ni hɛrɛ ye diɲɛ fara alikiyama kan o tɛmɛnen kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la ni nin kɔni bɛ ko dɔ yira nin b'a yira k'a fɔ silamɛya badenya tiɲɛ yɛrɛ la o y'an tɔ da la ka taa fɛ mun na n'an y'a ye k'a fɔ anw bɛ fo yan yanni Bamakɔ cɛ a dɔgɔyalenba o ye kilomɛtiri 700 ye mais n'a fɔra ko degun y'an sɔrɔ yan olu hamina ni a ye u jɔra ni a ye o siranna o ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ mun kosɔn dɛmɛ ka se an balimaw ma pour que olu fana ka lafiya i n'a fɔ maa tɔw lafiya bɛ cogo min na donc nin diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma o bɔlen ko Bajangara o y'o kunda Bankasi kan ye Yakuba Sibi a n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala Bankas mara ɲɛmaaw ani diinɛ ɲɛmaaw fɛ yen fana Haut Conseil Islamique du Mali bureau national tɔgɔ la taamaden ninnu ye tɔni 8 ta min bɛ tali kɛ malo tɔni 4 ani ɲɔ tɔni 4 na ka ta ka ɲɛsin an balimaw ma minnu nana bisimila minɛ Bankasi dugu kɔnɔna na ni lakanabaliya ye a sababu ye a baara in a kɛra an ma nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ a ɲɛna ma a bonyana ma kosɛbɛ bureau régional n b'a fɔ kosɛbɛ hali bi bureau national a ye baara min kɛ nin ye o ye baara ɲuman yɛrɛ de ye n ka foli b'a kosɛbɛ kosɛbɛ a diyara n ye kosɛbɛ baara in inshallah ni ala sɔnna nin bɛ caman bɔ gɛlɛya in na dɔɔni Korokaw fɛ yen o hakɛ kelen de taara Haut Conseil Islamique du Mali bureau national mɔgɔw fɛ min bɛ tali kɛ tɔni 8 ɲɔ tɔni 4 ani malo tɔni 4 na k'a ta ka ɲɛsin Koro mara ɲɛmaaw ma ani a diinɛ ɲɛmaaw cogo min na o bɛ se k'a ta ni k'a di maaw ma gɛlɛya kɛra sababu ka minnu labɔ o sigiyɔrɔw la an ka bureau national Haut Conseil Islamique u ye dɛmɛ min ɲɛsin an ma bi Koro yan vraiment an nisɔndiyara n'a ye an b'u fo k'u barikada n'a ye k'a ta ɲɛmɔgɔ fo ka taa se bureau baarakɛla lajɛlen ma ani conseil régional ɲɛmɔgɔ fana minnu sera an b'u fo k'u barikada bi dɛmɛ min ɲɛsira an ma dɛmɛ a diyara an ye an mago kun b'a la a nana fana a na waati la hali sisan min b'an fɛ an bɛ dugawu ɲini Haut Conseil mɔgɔw fɛ k'u fo k'u barikada hali sisan u ka dɔ fara dɛmɛ kan an mago bɛ dɛmɛ la bi min nana fana n'ala sɔnna ma dɛmɛ a bɛna ɲɛsin mɔgɔ minnu ma u b'a sɔrɔ a sɔrɔ cogo la ni ala ka diɲɛ ye
an ma ladɔnnaya k'a fɔ k'a daminɛ bajangara ka taa bila fa koro ka tɛmɛ bankasi fɛ Haut Conseil Islamique du Mali taamaden nunu bureau national tɔgɔ la o tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la o ye ŋɛnɛ yɛrɛ kɛ ni balo diliw ye an balimaw mɔ gwɛlɛya bɛ minnu kan ni ka tila ka laban ka o su ka kɛ kɛwalew kan minnu bɛ bange yafa ɲɔgɔnmɔ ɲɔgɔn lamɛn ɲɔgɔn dɛmɛ bɛn ani keleya baaraw la minnu bɛ se ka kɛ sababu ni ka an ka jamana kolo suma. An sera ka min sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma Haut Conseil Islamique ye dɛmɛba min kɛ Bamako ya centre Mabilen kɔnɔna na an'u ye ciden kɛrɛnkɛrɛn minnu wuli ka ɲɛ don Mopti mara kɔnɔna na olu de faralen ɲɔgɔn kan o de kun ye nin ye min sababu ɲuman bɔra Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba la n'o ye an karamɔgɔ a Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara ye sabula kabini a segitɔ la a ye kuma fɔlɔ min fɔ o de kun ye nin ye n'o ye ka maliyɛndenw fara ɲɔgɔn kan ka seko bɛɛ lajɛlen kɛ gɛlɛya ninnu bɛ se ka ban cogoya min na o la an bɛ dugawu k'a ye baara in Ala ka a ɲɛ a bolo ka foli ni wale ɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin aw ma aw minnu sɔgɔlen b'an na Cherifla jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.